awa malien on bora ka information urgente sur 600 parce que bora vidéo direct la 600 non ni vidéo jodron anya information sur 600 ka foko la zone des 3 frontières tessit anya yoro mi libéré anya zone mi libéré foko ka yoro ka gelende ama yoro libéré awa ko terusu be ki franjo ka de tuguni ki nyesi yoro ma 600 donc alerte de B600 armée malienne ayaka aviation bla vite fait président Assimi ikabara tabolo kay aywa flede ama fo Franci tobe ka Ukraine joro Franci be ka Mali joro awan ayere ayi uye ou armée Niger kana anyu gengata Niger si ça uye zone de 3 frontières uye menaka côté euro en place ou be kana tesit côté euro do en place non anya euro mi libéré fambe tegere fo armée kunde o euro kelen anya bala anya me santugune anya information sur la président Assimi il a armé blagata la zone de 3 frontières rapidement très urgent si ça ko ye menacé le non ka ko terusu ou be ka falende anta be ka boro kelemina yaro ne video do ira awla ngo awma ka fongo nya video ira nga video do ina ou keleme ka ta somalien nigérian boko aramu ani tchadien mogodo ko lu fara o mercenaire fara ngon ka ol de keleme ka Niger fabi ol de ka Mali attaquer bi donc abina fo et Mauritanie ma songa do guerre la Mali contre la Algérie o be ka Mali ka côté là si ça ou jigi be Niger de kan kelen kenima aldamine folo o de ko songa o mangame euro minabi anga naga kambe bla anga transition demain farali kan aya be bla ngoti là le pays est menacé mais Assimi est en train de résister awa Assimi ambaw ko anga do bawye ala kanin kelen ala kanya au boulot aya djija Assimi rapidement aga Mali aramu chaman bla ka taga la zone des 3 frontières c'est très urgent o de chikan kumamulu ka nyafo nyana aya ni vidéo aya partager amena ke vocali fanaye ka chikan bla bela jelen ka partager o de kundo akambe chevre